Manenche ani mande muso muru ni karamɔgɔ sumaw ni donso kana balaba aw minnu bɛ manden kɔnɔ ani aw minnu bɛ manden kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw barikada. Donc bi jamana n'a tiɲɛnen no bɛɛ b'i se de kɛ i bɛ mun dɔn i bɛ kuma o kan. Jinɛtigiw ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko koloni tɛ jinɛ ko ye. Donc n bɛna yira aw la aw minnu bɛ kɔ kan aw minnu bɛ yen aw ka dɔn koloni tɛ foyi ye fo taamasiyɛnw de don. C'est-à-dire mɔgɔ min ma kalan i ma taa école la ni lettre cir'i ma minnu taara école la n'u ye papier minɛ ka sɛbɛnni lajɛ k'a kalan kuma kɔrɔ bɛ f'i ye dabali bɛ ban parce que i b'a sɔrɔ kuma mun fɔr'i ɲɛna i fa o fɔ ou bien mun y'a ci ma o y'o de fɔ donc o bɛ dabali ban parce que i ma kalan. Donc minnu kalannen no u bɛ sɛbɛnni de lajɛ sɛbɛnni in bɛ kuma dɔ de fɔ bɛn kɛr'o kan olu y'o kalan de kɛ donc koloni fana bɛ ten de tirabu bɛ ten de y'o faamu taamasiyɛn de don a bɛ kalan de. Donc n bɛ fɛ k'a yira aw la koloni ye mun ye a bɛ kuma cogo di pour que aw yɛrɛ k'a dɔn ni jinɛ ko don ni jinɛ ko tɛ ni ne bala bɛ mun fɔ n'o de ye tiɲɛ ou bien ni minnu b'a fɔ ko jinɛ ye koloni d'u ma n'o ye tiɲɛ aw bɛ n'a ye. Donc n b'a essayer aw bɛɛ k'i hakili sigi bɛɛ bɛ nin video in t'i bolo donc bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ walawala koloni na quoi pour que aw k'a dɔn ko jinɛ ko tɛ pour que aw k'a dɔn ne y'a fɔ a tubabu tɛ mun bɛ koloni dɔn ne a arabu tɛ a hindu tɛ a farafin tɛ n'i ye cause bɔ a la parce que o ye n kala la hali sini o bɛ dɔ yira n tɛ mun dɔn donc n bɛna yira aw la c'est-à-dire n'i ye mun kala i bɛ s'o la quoi depuis ala ye diɲɛ da jinɛw tɛ se ka koloni di mɔgɔ ma. Koloni filila fɔlɔ n'a ka koloni ka ca ni koloniden 12 ye o kɔrɔ a ye nkalon tigɛ parce que koloni san bɛ bɛn kalo 12 de ma donc koloni kelen o kelen o bɛ bɛn kalo 1 de ma donc san bɛ bɛn kalo 12 ma donc a tigi a bangera don min na o don o bɛ semaine dɔ de kɔnɔ o semaine fana o bɛ kalo dɔ de kɔnɔ o kalo o bɛ san dɔ de kɔnɔ o san jate a bɛ taa bɛn 12 ma donc a mana kɛ kungo mun bɛ nalen i y'a faamu a ma mun ye fɔlɔ o fana bɛ taa kɛ kalo dɔ de o bɛ taa kɛ dɔgɔkun dɔ de tile dɔ kɔnɔ o tile o dɔgɔkun bɛ taa kɛ kalo dɔ de kɔnɔ donc togo o togo a tɛ se ka tɛmɛ kalo 12 kan. I y'a faamu 24 lettres de l'alphabet tubabu fɛ yen 24 lettres i mago bɛ diɲɛ kuma o kuma na o bɛ sɛbɛn n'o 24 lettres ye donc ka 1 2 3 4 5 6 7 8 9 i y'a faamu i mago bɛ chiffre o chiffre la o chiffre in fana bɛ sɛbɛn de 0 i y'a faamu wa de 0 à 9 tu vois un peu donc koloni bɛ ten ni koloni filila ka koloni ka ca ni 12 ye dɔrɔn a ye nkalon tigɛ parce que i bɛ jate de minɛ bon n'a tonnen don ale tɛna se k'o bɛɛ walawala. Donc aw k'o dɔn koloni n'a bɛ fili fɔlɔ u b'a fɔ ko cɛw ko 12 musow ko 12 kɔcɛma sunsun ani bacɛma sunsun san diyara sunsun bɛ den san ma diya sunsun bɛ den i y'o faamuya o kɔrɔ ye mun ye san kalo 12 san tɛmɛnen o ye kalo 12 ye san kura mun bɛ jɔ o ye kalo 12 ye i y'a faamuya san diyara sunsun bɛ den san ma diya sunsun bɛ den i y'o faamuya wa o kɔrɔ ye mun ye an bɛna mun yira an bɛna mun ka lajɛli kɛ a diyara anw b'a fɔ a ma diya anw b'a fɔ ok parce que ni san ma diya a bɛ goya donc o kɔrɔ y'o de i y'a faamuya donc ko k'i to san na ka san kɔlɔnko dɔn an bɛ ɲinan san mun na k'o kɔnɔko dɔn i y'a faamuya k'i to kalo la ka kalo kɔnɔko dɔn an bɛ kalo mun na k'o kɔnɔko dɔn mun tɛmɛna k'o kɔnɔko dɔn mun bɛ nalen e de bɛ se k'o kɔnɔko dɔn i y'a faamuya wa ka den to a ba kɔnɔ k'a cɛya n'a musoya dɔn o bɛ fɔ i y'a faamuya wa ko koloni de bɛ se k'o kɛ a tɛ fɔ ten dɛ ko masa ala mun bɛ se ka den to a ba kɔnɔ k'a cɛya n'a musoya dɔn o de bɛ fɔ k'e ala k'an bɛna karisa kungo lajɛ k'a su n'a tile gundo ko mɔgɔ y'a diya n na k'e k'a diya n na mɔgɔ m'a diya n na e k'a diya n na o kɔrɔ mɔgɔ y'an da n'a bɛɛ e k'an da n'a bɛɛ i y'o faamuya wa donc a bɛ fɔ ten de ok mais minnu bɛ na k'u bɛ ko wɛrɛ fɔ a la mun tɛ nin ye i y'a faamuya k'u b'a fɔ ko e de bɛ cogo k'i to san na ka san kɔnɔko dɔ ka den caya n'a musoya dɔ ka sɔrɔ a b'a ba kɔnɔ ko koloni de bɛ se k'o kɛ o suma tɛ yen suma mun bɛ se k'a fɔ ko bɛn kɛr'o kan i y'a faamuya o tɛ fɔ a bɛ fɔ de ko e ala min bɛ se ka den to a ba kɔnɔ k'a cɛya n'a musoya dɔn ko an b'a ɲini e ala fɛ i y'a faamuya ko koloni ta ye yirali gansan ye donc ko ne mun bi k'a fɔ ko ne ta ye nkalon tigɛ gansan ye ko mɛ n b'a ɲini e ala fɛ k'an dan nkalon e kun ni tiɲɛ bɛn a bɛ donso kɔrɔba ni soma kɔrɔba bɛɛ ɲininka a kun bɛ fɔ tan de bon
koloni ye tan ni fila ye koloni bɛ kɛ i ko mɔgɔ de donc pour que aw bɛ se k'a dɔn yan yɔrɔnin mun ka misɛn n'a cilen filɛ nin i y'a faamuya wa n'a bɛ i ko furancɛ ni kolondenw ni ɲɔgɔn cɛ o de ye da ye tu vois donc n'a dabirila o ye cɛ ye n'a jana o ye muso ye donc ne nin yɔrɔnin kɛra da ye nin bɛ kɛ cɛ da ye nin yɔrɔnin mun cilen filɛ nin o bɛ kɛ muso da ye parce que kolon birilen o ye cɛ ye kolon janen o ye muso ye donc ne nin kɛra muso da ye nin bɛ kɛ cɛ da ye maintenant sisan ni dabara da ni da n'o tilenna ɲɔgɔn ma a bɛ fɔ o de la ko cɛ ni muso bi ka kuma est-ce que nin ye jinɛ ko de ya da fila sinen filɛ ɲɔgɔn ma cɛ ni muso bi ka kuma bon ni daw yɛlɛnna ɲɔgɔn kan o kɔrɔ ye ko mɔgɔ minnu bɛ mankan na o bɛ se ka kɛ sɔsɔli ye o bɛ se ka kɛ mankan ye parce que da fila yɛlɛnna ɲɔgɔn kan n'aw bɛ kɛlɛ kɛ kumakanw bɛ yɛlɛn ɲɔgɔn kan ni koloni ye jateminɛ de ye nkalon tɛ se ka tigɛ a kɔnɔ bon aw ka se k'o faamu donc nin koloni bɛ i ko mɔgɔ nin ye kunkolo de ye donc nin ye da ye nin ye kamankun fila ye yan ye sen fila ye yan ye bobara ye n'a bɛ f'o ma ko jukuna o sigi a y'o faamuya donc muso fana nin ye kunkolo de ye est-ce que tu vois yan ye kamankun fila ye i y'o faamuya yan ye tɔgɔ fila ani sen fila ye yan ye jukuna ye donc sisan ne nin de ye da ye kunkolo misɛnnin fila mana si ɲɔgɔn ma o ye cɛ ni muso ye ka kuma donc ni da o ye da ni da ye olu bɛ ka kuma n'u yɛlɛnna ɲɔgɔn kan o ye cɛ ni muso ye ka mankan kɛ donc f'aw ka dɔn mankan bɛɛ tɛ se ka kɛ kɛlɛ ye i y'a faamuya wa sɔsɔli o bɛ mankan ko fɔ kɛlɛ yɛrɛ o bɛ mankan ko fɔ donc aw bɛ se k'o faamuya bon sisan ne nin kɛra cɛ ye nin kɛra muso ye maintenant sisan nin ye cɛ da ye donc o kɔrɔ yan ye cɛ kunkolo ye ne nin nana ka n'i biri cɛ kunkolo la i y'a faamuya o kɔrɔ ye ko cɛ kunna sirila parce que kolon wɛrɛ nan'i biri a kunna ne nin nana ka n'i biri muso kunna o kɔrɔ ye ko muso kunna sirila parce que kolon dɔ nan'i biri a kunna bon ne nin kɛra kunna siri ye ko parce que kolon dɔ birilen don kunna mais sisan n'o y'a siri n'an ye kolon dɔ n'an y'o kolon jan a kunna o bɛ kɛ jumɛn ye muso kunna wolola mais cɛlamɔgɔ kunna sirilen don parce que kolon mun nan'i da muso kunkolo la o kolon jannen don donc muso ani kunna wolo parce que kolon dabiri kolon jannen o ye muso ye donc dɔ nan'i jan a kunkolo la muso ni kunna wolo nin ye cɛ ye parce que kolon dabirilen don kolon wɛrɛ nana ka n'i dabiri ale kunkolo la cɛ kunna sirilen don donc ni cɛ kunna sirilen don parce que kolon dɔ nan'i ja kunkolo la ka n'i dabiri a kunkolo la maintenant n'an y'o kolon jan o la a bɛ dɔn ko cɛ ni kunna wolo est-ce que nin ye jinɛ ko de ye est-ce que jinɛ de bɛ se ka na nin fɔ mɔgɔ ye est-ce que nin ni jinɛ ko bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la e mun tulo bɛ ne kan na e filɛ ne ka koloni kala est-ce que i ye jinɛ de ye e mun bɛ ka ne lajɛ kolon fɔtɔ filɛ nin ye est-ce que nin ye jinɛ de ye nin tɛ jinɛ ko ye nin ye kalan de bon mɔgɔ mun ma nin kɛ ani e ni ne bɛ se ka sigi k'an bɛ kolon kan fɔ ne bala filɛ ne ka nin fɔ ne ma jinɛ ye ma jitumu bala ye ma nɔngɔn foro kɔrɔ ni e nana k'e bɛna fɔ ne ɲɛna ko jinɛw ye koloni d'e ma est-ce que e ni ne bɛ se ka baro kɛ n'an taara terre la i t'a fɔ ko karamɔgɔ baba k'i bi i t'a fɔ karamɔgɔ baba i dan sɔgɔ bon a y'a lajɛ koloni bɛ dessin de kɛ donc toujours nin ye cɛ ni muso ye kuma na voilà bon sisan an ka jateminɛ parce que o y'u kunkolo ye maintenant sisan n'o kɛra kunkolo ye ni yan kɛra cɛ kunkolo ye nin bɛ k'a jukuna ye donc n'o kɛra cɛ jukuna ye i y'a faamuya nin ye kolon jannen o ye muso ye o bɛ k'o jukuna ye donc jukuna fila n'olu de sinna ɲɔgɔn ma o de ye kanubagaya ye o de ye kanubagaya ye tu vois un peu bon est-ce que n'a fɔra mɔgɔ min ɲɛna ka n'i taamasiyɛn fɔ e ɲɛna ko nin ni nin ye kanu ye donc u sigira ɲɔgɔn kan o ye kanubagaya sigilen ye u janyana ɲɔgɔn na o ye kanubagaya mɔgɔ minnu ka jan ɲɔgɔn na u jɛngɛnna ɲɔgɔn ma o ye kanubagaya mun ni mankan b'a kɔnɔ i y'o faamuya wa mais est-ce que nin ye jinɛ ko ye wa aw minnu bɛ ka bamanankan mɛn nin ni jinɛ tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la bon sisan kelen jannen don kelen birilen don jukuna fila maintenant sisan n'o kɛra kanu ye maintenant sisan n'i ye a fila bɛɛ biri o bɛ kɛ cɛ jukuna fila cɛ jukuna ni cɛ jukuna maintenant sisan o bɛ kɛ furu de ye parce que a fila bɛɛ dabirilen don jukuna fila sinnen don ɲɔgɔn ma n'a fila bɛɛ fana jana ka jukuna fila si ɲɔgɔn ma o fana ye furu ye mais jannen o ye furu kɔrɔ ye jannen o ye mɔgɔ minnu delila ka furu kɛ jannen o ye furu kɔrɔ ye donc birilen fila o bɛ kɛ furu kura ye soit o bɛ kɛ sifin furu ye soit o bɛ kɛ furu kura ye
est-ce que nin ye jinɛ ko de ye bon aw yɛrɛ k'a lajɛ aw bɛna dɔn sisan ko koloni bɛ dessin kɛ nin mun dabirilen filɛ nin o ye cɛ ye ni a y'a lajɛ n'a nana nin kɛ yan i y'a faamuya wa n'a dabirila o ye cɛ ye maintenant n'a nana nin kɛ yan i y'a faamuya ka tila ka na nin fana kɛ yan i bɛ sina k'a ye koloni bɛ ka mun de fɔ kamamanfɛn donc i bɛ kama fila ye i b'a dɔn ko jaja sɛ ye dessin de ye ja sɛ ye tamasiyɛn de ye donc sa i b'a dɔn cogo di ko dununkɔrɔ don mun dabirilen don o ye cɛ de ye donc sa n'o kɛra cɛ ye ni kama fila yer'o la maintenant sa a bɛ fɛ ka kamamafɛn mun fɔ o bɛ k'o cɛman ye a bɛ dɔn ko nin ye dununkɔrɔ ye maintenant kolon bɛɛ dabirilen don o bɛ kuma couleur de kan o bɛ se ka bilenman ko fɔ ou bien finman donc i b'a dɔn ko jaja i y'a faamuya wa bilenman soit finman dununkɔrɔ ok maintenant ça n'a ye kaman kelen jan i y'a faamuya wa o bɛ kɛ cogo di o la i b'a dɔn k'a fɔ ko jɛman bɛ sɛ bilenman mun na ou bien bilenman mun sɛ bilenman mun ni jɛman b'a kama na soit sɛ finman mun ni jɛman b'a kama na o de kama dɔw b'a fɔ ko jɛman bɛ mun na i n'a fɔ kolonsɛw donc nin y'o tamasiyɛn de ok est-ce que nin tɛ dessin ye nin tɛ kaman fila bɔ n'i y'a bɛɛ jan sisan nɔ i y'a faamuya wa a k'a bɛɛ jan ka kaman kɛ tan ka tila ka kaman dɔ in kɛ tan o la i b'a dɔn janni o ye muso de ye donc sisan kaman fila ninnu bɛɛ jɛlen don o de ye sɛmuso jɛman donc o la i b'a dɔn ko nin ye sɛmuso jɛman ye parce que toujours kaman fila bɛ fɛn mun na o ye muso de ye est ce que nin ye jinɛ ko ye jinɛ de bɛ se ka nin fɔ e ye wa sunguruba kɔrɔ b'i ban ka furu o bɛ bɔ a ka sunguruba yala la o bɛ n'i sigi k'a sigi a bɛ ka kolon kala o fana bɛ na ko jinɛw ye koloni d'ale ma bon a y'a lajɛ a bɛna dessin wɛrɛ kɛ sisan i ɲɛ bɛ nin na wa bon n'a ye nin kɛ tan aw k'a lajɛ bani i bɛ sina k'a ye a bɛ fɛ ka mun de fɔ i bɛ sina k'a ye i y'a ye aw ka nin lajɛ i y'a a bɛ sina k'a ye a bɛ fɛn dɔ kɛ i m'a ye nin kɔrɔ i bɛ sina k'a ye a ye kunkolo de dilan ka gere fila k'a la o la i b'a dɔn ko ja saga tamasiyɛn bɛ dɔn tan de parce que saga gere b'a kunkolo kɛrɛ de la donc o la i b'a dɔn ko nin ye saga ye i y'a fɔ nin ye kunkolo ye nin ye gere ye nin ye gere ye bon n'i nana kɛ tan fana i y'a fɔ ka gere bila kunkolo camancɛnin na o la ba tamasiyɛn bɛ dɔn parce que ba gere b'a kunkolo camancɛ de la est ce que nin ye jinɛ ko de ye wa i y'a faamuya wa bon o tɛ jinɛ ko ye bon sisan aw b'a lajɛ n b'a leçon fɔlɔ fɔ aw ɲɛna nin ye cɛ ye i y'o faamuya an bɛna kolon leçon fɔlɔ fɔ donc nin ye jukunna fila ye kelen janen kelen birilen nin ye kanubagaya ye o y'a leçon fɔlɔ ye kanubagaya yanni kanu ka na cɛ ni muso olu de bɛ kuma fɔlɔ nin ye cɛ ni muso ye kuma na da ni da maintenant sisan n'u bɔra da ni da ka kuma na i y'a faamuya wa leçon filanan o bɛna kɛ kanubagaya ye donc kanubagaya i y'a faamuya u bɛna kanu kɛ ni kanubagaya bɔra sisan kanubagaya kɔfɛ i y'a faamuya wa kulusibɔ de bɛ yen an bɛ kulusibɔ da kulusibɔ kɔfɛ an bɛna mun de da de kulusibɔ kɔfɛ an bɛna kɔnɔmaya de da i y'a faamuya wa kɔnɔmaya kɔfɛ mun de bɛ na kɔnɔmaya kɔfɛ kunnasiri de bɛ na an bɛ kunnasiri fana da kunnasiri kɔfɛ mun de bɛ na jigiya de bɛ na donc nin ye kolon leçon fɔlɔ ye cɛ ni muso bɛ ka kuma kanubagaya kulusibɔ kɔnɔmaya kunnasiri jigiya est-ce que ni mɔgɔ min ye koloni kalan tan o tigi e ni ala cɛ n'o ye mun fɔ kolon e bɛ taa jinɛ jumɛn ye yanni i ka jinɛ i tɛ ne ye nin tɛ faamuya bɛɛ fɛ wa i y'o fɔ bon koloni bɛ dessin de kɛ bon i b'a dɔn cogo di k'a bɛ dessin kɛ an b'a lajɛ donc sa n'a jana o bɛ muso ko fɔ aw bɛ hakɛ to quoi parce que kalan de don quoi i y'o faamuya wa nin ye i y'a faamuya nin ye muso ye bon an bɛ nin dabiri o ye cɛ ye nin yɔrɔnin de ye koloni kunkolo ye yɔrɔ mun cilen don o de ye koloni da ye donc cɛ ni muso nin y'olu ye kuma na maintenant sisan i y'a faamuya muso jukunna ani cɛ jukunna o bɛ kanubagaya ko fɔ bon ne nin kɛra muso jukunna ye nin ka kɛ cɛ jukunna ye i y'o faamuya wa donc jukunna kɔnɔna i b'a dɔn k'o de ye sexe ye maintenant sisan nin ye muso jukunna ye ni cɛ nana ka na yɛlɛ i y'a faamuya wa ka na jukunna da muso jukunna na bɛɛ b'a dɔn ko nin ye kulusibɔ ye parce que fɔlɔ an bɛɛ tun bɛ i ko baganw de donc kulusibɔ bɛɛ tun bɛ kɛ i ko baganw de i y'o faamuya ni tubabukan na n'a fɔ ka don la n'u b'a fɔ ko quatre pattes i y'a faamuya wa donc bɛɛ tun bɛ i n'a fɔ baganw de donc koloni tamasiyɛnw bɛ bɔ tuma min na aw ka dɔn k'a fɔ minnu ye tamasiyɛn bɔ kunkolomaw de kun don u tun bɛ kodɔn u tun bɛ miiri scientifiques de kun don
est-ce que ni me se ka yira e yɛrɛ la togo di ka koloni ɲɛfɔ e ɲɛna i t'a dɔn ko nin ye dessin ya mɔgɔ bɛ se k'a fɔ k'i bɛ nin sɔsɔ wa i y'o faamuya wa donc aw ka se k'o dɔn maintenant sa jigi bɛ dɔn togo di ni kolon kelen y'i jan ni ou bien a y'i biri o a y'i jan o ni dɔ in nana ka na i sɛmɛ dɔ in na jigiya bɛ dɔn o de la o ye mun jigiya ye ni o na n'i jigi sɛmɛ nin na ni donna n'i jigi kɔrɔ est-ce que ni mɔgɔ min y'a fɔ ni sɛmɛnen don nin na donc mun bɛ duguma dɔ in na n'i jigi sɛmɛ a la a donna jigi kɔrɔ donc nin ye jigiya ye est-ce que nin ye Sangare Abubakar Sidik Mbe ka colonie yira il faut faire pour moi n'i y'a fɔ tuguni b'i bloqué ok voilà i y'a faamu donc i y'a faamu donc o la a bɛ dɔn ko nin ye jigiya de ye ok donc aw bɛɛ bɛna colonie fɔ ne nɔfɛ sisan i y'a faamuya wa aw b'a sɛbɛn qu'est-ce que ça veut dire ok nin ye cɛ ni muso ye kuma nin ye cɛ ni muso ye kuma na donc ne nin kɛra cɛ ni muso ye kuma na kolon dabirilen o ye cɛ ye kolon jannen o ye muso ye donc ne nin kɛra cɛ ni muso ye kuma na kelen dabirilen don kelen jannen don maintenant sa ne b'aw ɲininka o jaa sisan nɔ jannen fila o ye mun ye dɔ k'o kɔrɔ sɛbɛn nin birilen don nin jannen don o ye cɛ ni muso ye kuma na n'o kɛra cɛ ni muso ye kuma na donc sisan nɔ jannen fila o kɔrɔ bɛ kɛ jumɛn ye a y'a sɛbɛn non m'aw bɛɛ dege koloni na sisan dɔ k'a sɛbɛn rapidement jannen fila o bɛ kɛ mun ye nin ye cɛ ni muso ye kuma na parce que dabirilen ye cɛ ye da ni da nin ye jannen ye nin ye jannen ye donc sisan nɔ nin kɔrɔ ye mun ye ne nin kɛra cɛ ni muso ye kuma na nin kɔrɔ bɛ kɛ mun ye sisan dɔ k'o jaabi a ye kɛri bila dɛ a bɛ ka commencer ka yɛrɛ yɛrɛ voilà merci François Jara merci François Jara nin bɛ kɛ muso fila ye kuma la ok nin bɛ kɛ muso fila ye kuma na i y'a faamuya wa maintenant ça deux femmes merci minnu ye muso fila sɛbɛn parce que nin dabirilen o ye cɛ ye nin jannen don o ye muso ye ne nin kɛra ni dabirilen ni dannen kɛra cɛ ni muso ye kuma na parce que jannen ye muso ye maintenant ça jannen fila o bɛ kɛ muso fila ye kuma na ni jannen fila kɛra muso fila ye kuma na sisan dabirilen fila o bɛ kɛ jumɛn ye sisan n'an ye fila dabiri donc fila dabirilen o bɛ kɛ jumɛn ye merci merci Kam. Ya fama wa. Ok. Maintenant ça munu ye muso fila sebe merci. Voilà. Ok awa kone. Awa kone koko ni meke cɛ fila ye kuma na. Maintenant ça ni meke cɛ fila ye kuma na. Mais est-ce que ni ye jinɛ ko de ya? Bon. An k'o fana bɔ yen. Ne nin kɛra muso ye. I y'a faamuya wa nin ka k'a jukuna ye nin ka k'a dabara ye donc nin bɛ k'a kɔnɔbara de bon muso kɔnɔbara ni kolon wɛrɛ nan'i da o kɔnɔ yen nɔ est-ce que o tɛ kolon mun nan'i da kɔnɔ o kolon dabirilen don o t'a yira k'a fɔ ko muso kɔnɔma don mɔgɔ bɛ muso kɔnɔ wa mais est-ce que mɔgɔ minnu ye nin sin bɔ mɔgɔ bɛ se k'a fɔ k'olu tɛ ko dɔn mɔgɔ minnu ye nin sin bɔ k'a sɔrɔ la technologie ko tile tɛ mɔgɔ minnu sera ka nin sin dɔn mɔgɔ b'a fɔ ko mɔgɔw tun tɛ ko dɔn donc nin ye muso ye maintenant ça nin y'a kɔnɔbara ye maintenant ni kolon wɛrɛ nana i da kɔnɔ donc o ye mɔgɔ y'a kɔnɔ kolon mun filɛ nin y'a kɔnɔ o kolon o dabirilen don o ye cɛ de ye donc o kɔrɔ ye ko musolamɔgɔ kɔnɔma don ko cɛmisɛnnin na musolamɔgɔ kɔnɔma don cɛ la maintenant ça n'o kɛra cɛ ye n'an ye jannen da kɔnɔ o la an b'a dɔn ko musolamɔgɔ in kɔnɔma don ko muso dɔ la mais kolonfilila minnu bɛ kolon fili mɔgɔ ye k'a fɔ ko karisa i bɛna kɔnɔ ta k'a sɔrɔ i kɔnɔman tɛ den bɛ kɛ cɛ ye ou bien den ye muso ye ka girin k'o fɔ olu bɛ ka fili dɛ parce que kolon diyagoyalen don n'a bɛ kɔnɔmaya bɔ n'a ma kɛ denkɛ ye a b'a kɛ denmuso ye sinon kɔnɔmaya tɛ se ka dɔn donc a bɛ se k'a bɔ ko karisa bɛna den sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ hali dencɛ don mais a bɛ se k'a diya kɔnɔ parce que kɔnɔ mun ma ta fɔlɔ ka na siga ka na girin k'a fɔ ko denmuso ou bien i b'a fɔ i bɛna den sɔrɔ parce que hali n'a tigi bɛ den ɲini la n'e ko k'a bɛna den sɔrɔ a kɛra cɛ a kɛra muso ye n'a ye den sɔrɔ a hakili bɛ jigin la mais n'i ko k'e bɛna denmuso sɔrɔ n'a taara kɛ dencɛ ye a b'a fɔ ko e ye mun fɔ o kun tɛ alors que i kɔni denko de hami b'a la mais de fait que e ye cɛ ni musoya fɔ
yo faamuya wa e ma dɔn k'a fɔ kolon bɛ se k'o bɔ k'a sɔrɔ o tɛ n'i y'i kala kan n'a y'a kɛ dɔn ye hali n'a sɔrɔ e de y'a baara kɛ a tigi t'i ka tiɲɛ segin i ma donc i b'i da de dɔrɔn i b'a fɔ karisa i bɛna den sɔrɔ n'a ko cɛ wa musoya i kɔni bɛna den sɔrɔ ni kɔnɔ sera kalo 6 de la ni koloni ye mun bɔ n'a ye cɛ bɔ i bɛ taa sɔrɔ a ka ca ala fɛ o cɛ ye n'a ye muso bɔ a ka ca ala fɛ o muso ye mais kɔnɔ mun ma ta fɔlɔ n'a ye mun bɔ n'i tora k'a fɔ k'i b'a fɔ cɛ ou bien muso ni min farati i b'i ka baara ɲumanba kɛ fu ye n b'o o ladili fɔ kolonifilaw ye i y'o faamuya bon sisan an k'a lajɛ an b'a lajɛ nin ye kanubagaya ye ok maintenant sisan an ma n'o lajɛ sisan an bɛna jumɛn wɛrɛ lajɛ sisan an bɛna lajɛ ni i y'o faamuya wa parce que ni a y'a lajɛ ni ani ni olu tɛ kelen ye fɔ k'o de faamuya i y'o faamuya wa karisa bɛ maloya ani karisa malola olu tɛ kelen ye dɛ i y'o faamuya wa i y'a faamu nin ye mɔgɔ min malola mais ni ale ma malo dɛ mɔgɔ mun bɛ samɛ mɔgɔ mun bɛ maloya ani mɔgɔ mun malola olu tɛ kelen ye dɛ karisa i malola ani karisa bɛ maloya donc mais n'i ma leçon ta i tɛ se ka ninnu bɛɛ perepere latigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na donc koloni tɛ jinɛ ko ye est ce que a bɛ ka faamu koloni tɛ jinɛ ko ye bon sisan an b'a lajɛ pour que aw bɛ se ka ko faamuya sisan nɔ koloni yɛrɛ n'a filila sisan i y'o faamuya wa a bɛ ka kuma jɔnni de kan koloni bɛ kumakan yɛrɛ bɛ dɔn cogo di karisa de ta don wa karisa de ta don wa karisa de ta don wa o bɛ dɔn cogo di parce que i bɛ taa kolon filila fɛ a bɛ kolon fili i bɛ taa sɔrɔ hali ale yɛrɛ kungo kolon b'o bɔ ale b'a bɛɛ k'e ta ye parce que ale yɛrɛ tɛ kolon kuma da yɔrɔ dɔn kolon kan bɛ mɔgɔ min ma a t'o dɔn dɔ de bɛ ka na a t'o dɔn aw fila sigilen don dɔ bɛ ka nale i bɛ taa sɔrɔ koloni bɛ k'o fɔ kolonfila ye a b'o bɛɛ kɛ e kungo ye i bɛ taa sɔrɔ kolonfila yɛrɛ kungo de fait que e nana ale bɛ k'a fili ale yɛrɛ bolo koloni tɛ se ka kuma ale kan a b'a kungo kɛ e ta ye koloni a bɛ se ka koloni fili e ye i bɛ taa sɔrɔ ale ye daga wuli terimuso o kunkan ko bɛ se ka bɔ e ka koloni na a b'o bɛɛ kɛ e ta ye a bɛ ka koloni fili e ye e den kungo a b'o k'i ta ye i kɔrɔkɛ kungo a b'o k'i ta ye aw ka du kunkanko ale b'o bɛɛ k'i ta ye i dɔnbaga dɔ kibaruya bɛ ka na i ma ale b'o bɛɛ kɛ e ta ye parce que ale kɔni bɛ mun dɔn k'a fili k'a fɔ mais jɔn ta don ale t'o dɔn est ce que kolon tigi kolon bɛ ka fili yɔrɔ min na e ni ale ani mɔgɔ wɛrɛw kolon bɛ ka kuma mɔgɔ dɔ kan mun tɛ aw cɛla wa ale t'o dɔn ni fɛn o fɛn bɔra n'ale m'o k'e ta ye a b'o k'a ta ye parce que a t'a dɔn tu vois un peu a t'a dɔn quoi koloni tɛ jinɛ ko ye i y'a faamuya wa diɲɛ jinɛ bɛɛ aw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u ka na yan fa de b'u la wa koloni tɛ jinɛ ko ye bon n'i ye kolon fili bon a ye nin lajɛ n bɛ fɛ k'a yira aw la kolon wasara mun kan i y'a faamuya wa jarabi bon ni ne ye jarabi ye bon mun b'a yira e yɛrɛ la ko nin ye jarabi ye parce que ne bɔra ka sin dɔ yiri la i y'o faamuya ni a ɲɛ b'a la nin ni nin ye kanu ye bon ne nin ni nin kɛra kanu ye bon jukunan fila cɛ ni muso maintenant sa ni dɔ yɛlɛnna dɔ kan o ye kanu jalen de ye o bon kanu jalen o de ye jarabi ye jɔn de jukunan yɛlɛnna cɛ ko cɛlamɔgɔ dɔ bɛna jarabi tu vois bon n'a y'a kɛ tan fana i b'a ye o kɔrɔ de ko muso bɛna jarabi parce que a y'o de ta yɛlɛ sanfɛ tu vois donc est ce que nin ye jinɛ ko de ye ne nin fɔra aw ye hali école la jɔnni bɛ yen k'i delila ka taa école la 3e année k'e tɛ se ka kalan koloni na tile kelen jɔnni bɛ yen k'i sera 6e année la i y'a faamu examen b'i bolo k'i kalan koloni na o bɛ tɛmɛ heure 4 kan wa mɔgɔ min ye baki kɛ k'o dege koloni na o tɛ tɛmɛ 30 minutes kan mɔgɔ min ye tunga kɛ ka segin k'o dege koloni na o tɛ tɛmɛ i y'a faamu o tɛ tɛmɛ tile 4 kan i y'a faamu k'a kalan k'a ban est ce que nin ye jinɛ ko ye taamasiyɛnw dɔrɔn de don ok bon yiri tɛ koloni na koloni tɛ se ka yiri bɔ mais koloni filila de b'a dɔn ale ka koloni fili kɔnɔ i y'o faamuya wa ale taara dɔnnibagaw de fɛ yen n'a y'i diya i b'i spécialisé tirabu la n'a y'i diya i b'i spécialisé koloni na n'a y'i diya i b'i spécialisé gɔn na n'a y'i diya i b'i spécialisé bɛlɛ la i y'o faamuya wa ani taamasiyɛn wɛrɛw la maintenant sisan koloni filila tirabudala olu bɛɛ de ni somaw ni donsow ye kelen ye maintenant sisan o y'a sɔrɔ kolonkalan kɔnɔ
a y'a dɔn ni mɔgɔ mun dusu kasilen don yiri jumɛn bɛ dusu kasi ban a b'o kalan a dan ma i y'a faamuya wa mɔgɔ mun fana bɛ n'a ka kow ka gɛlɛn yiri jumɛn de b'o ban a b'o kalan a dan ma mɔgɔ min garizigɛ sirilen don yiri jumɛn b'o ban donc a y'o kalan minnu kɛ n'a ye siri ye e ka ko la e kunna sirilen don mais n'ale de bɛ siri yiri ninnu ale b'olu dɔn a kun na a b'a fɔ ko a nin siri bɛ cogo min na an bɛ nin yiri ni nin yiri ɲini mais a t'a yira ko koloni de y'o bɔ ale ye. Tu vois un peu. Mais est-ce que mais a jonga nyeda yira la de. Mais don ni se ka fo ki karamogo be ni finyana. Kara a fama don be ni bedo ko mogo to bunya. Mais no tigi na mogo be ni be se ka mogo wala ta. No tigi na na sigi ko koloni te jine ko yi. Mais jine tigi jmen be kone jine tigi jmen be soma jumɛn bɛ k'i ko jinɛ bɛ koloni di mɔgɔ ma soma jumɛn bɛ k'i ko tirabu bɛ koloni di mɔgɔ ma ko ne bɛ taa n sigi k'i bɛ sɔn ka n'i sigi ne fɛ k'an ka maliyɛn denw sigi minnu bɛ bamanankan mɛn k'an ka nin ɲɛfɔ olu ɲɛna e ni ala cɛ i tɛ boli i tɛ boli ya o de kama ne y'a fɔ aw ɲɛna u b'a fɔ ko afiriki ko logique tɛ kow la logique bɛ kow la quoi tu vois un peu mais ko dɔnbagaw olu de bɛ yen munun t'a dɔn olu de bɛ taa radio so ni télévision so ni i y'a faamuya wa ka wari ni mɔgɔw la o bɛɛ ka client de ɲini dɔnni bouche aux oreilles logique bɛ kow la ni logique tɛ ko o ko la o kun tɛ ɲɛ logique bɛ kow la il faut que africains ka dɔn ko logique bɛ kow la bon est-ce que ni mɔgɔ min bɛ se nin na ministère de la culture o k'o tigi wele franchement ka écrivain wele an ka lajɛ an ka kuma an ka sin bɔ an ka livre sɛbɛn an ka bila yen mais attends ni mun ye livre kalan o b'a dɔn ko jinɛ ko tɛw na denmisɛnninw encourager ka taa école la denmisɛnninw n'a dɔn nin ye calcul de tubabuw y'o de kɛ pour que u bɛ se k'u ka c'est-à-dire ka se ka bibliothèque sɔrɔ tubabuw ye ninnu de kɛ o mais ni mɔgɔ minnu t'a dɔn n'aw taara o sigi ko karisa fa tun ye waliju ye karisa fa tun ye somaba ye donc karisa ye somaba ye karisa fa tun ye waliju ye karisa ye waliju ye karisa ba tun ye ministre ye donc karisa yɛrɛ ye ministre ye aw bɛ se ka jamana tiɲɛ dɔn cogo di jamana tiɲɛ tɛ se ka dɔn i y'a faamu sinon ala ka hinɛ Bakari Koniba la ne ye nin k'ale ɲɛna don min na ale de diplôme di ne ma o kɔfɛ Mamadu Lamini fana ko vraiment ko ni mɔgɔ kuma di ma an kuma di ma a ko ne b'a dɔn mais diɲɛ bɛɛ ma mɔgɔ ye diɲɛ kɔnɔ mun bɛ se ka explication di i ko e a ko mɔgɔ delila k'o f'i ɲɛna n ko wa n ko mun ye ne kalan baba sura y'a anw tɛgɛ kɔrɔta ko ni musokɔrɔba kelen tɛ diɲɛ kɔnɔ hinduw fɛ yen k'ale ma deli k'an ɲɔgɔn ko wa ko hali o musokɔrɔba k'o t'an sɔrɔ yan jinɛ ko tɛ mais n'aw nana aw sigi ka taa suta dunu sunguruba kɔrɔw bɛ taa to kulejalaw na aw ye u b'u bolo kɛ ta ka kalan doni la ka patapatakanw fɔ aw ɲɛna y'o faamuya wa parce que fo ka se ka ko dɔ de dɔn koloni karisa i bɛna wari sɔrɔ ani karisa i bɛna kɛ waritigi ye olu tɛ kelen ye parce que n'i ye koloni fili ni dabirilenw cayara o de bɛ nafolo ko fɔ bon k'a fɔ ko koloniden damu n'o ye nafolo yira k'a tigi bɛ n'o wari hakɛya de sɔrɔ o tɛ tiɲɛ ye parce que karisa i bɛna wari sɔrɔ ani karisa i bɛna kɛ waritigi ye olu taamasiyɛn tɛ kelen ye karisa i bɛ sɔrɔ kɛ ani karisa i ye banna ye olu fana tɛ kelen ye ok bon c'est-à-dire a ka ɲi ta ou merci beaucoup Glossi Glossi Leblanc merci beaucoup donc me fɛ a k'olu faamuya quoi koloni tɛ jinɛ ko ye quoi koloni bɛ i y'a faamu école dɔrɔn de don i y'o faamuya wa donc i y'a faamu ni nin ye cɛ ye i y'a faamu nin ye muso ye n'a y'i dabiri a kun na cɛ kunna sirilen n'a y'i dabiri muso kunna sirilen n'a y'i jan cɛ kunna wololen n'a y'i ja kunna muso kunna wololen n'a y'i sɛmɛ a la i y'a faamu wa jigiya i y'a faamu ni jukunna fila kɔ donna ɲɔgɔn na furu mais n'a fila bɛɛ jannen don mɔgɔ mun delila ka furu kɛ soit furu kɔrɔ n'a dabirilen don furu kura i y'o faamuya wa
o ye furu kura ye soit sifinw ka furu ni dɔ y'i sigi dɔ kan tantɔ a kɔ camancɛ la i y'o faamuya wa o ye nin de ye kɔ ye doni bɛ mɔgɔ min kɔ la donc mɔgɔ mun bɛna doni ta o de la a bɛ dɔn ko mɔgɔ mun bɛ ka dugutaga labɛn soit mɔgɔ mun bɛna bɔ dugu la soit mɔgɔ mun bɛna taa dugu la i y'o faamuya wa donc mais nin ye furu ye mais dugutaga fana n'a y'a jigin dɔɔni dɔrɔn k'a kunkolo wuli i n'a fɔ sisan nɔ i y'a faamu ni dugumata jannen don i y'a faamu o bɛ kɛ kulusibɔ ye i y'a faamu mais n'a fila bɛɛ birilen fana don o de la janfa bɛ dɔn maintenant janfa bɔlen o ye janfa sugu jumɛn fana don u t'o fana dɔn parce que janfa ka ca o galon tamasiyɛn tɛ koloni na i y'a faamuya wa ni dɔ bɛna galon tigɛ ye koloni bɛ se k'a bɔ ko janfa parce que janfa ni kumakan o kɔrɔ kumakan min ka bɔ mun bɛ ka bɔ a tigi da janfa b'o la o kɔrɔ k'a tigi bɛ ka galon tigɛ tu vois un peu donc janfa suguya ka ca donc ni ko janfa dɔrɔn olu b'a fɔ janfa dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ janfa sugu jumɛn don hali e yɛrɛ kolonifila bɛ k'i janfa wa o bɛ se ka bɔ i y'a faamuya wa o bɛ se ka bɔ c'est comme a bɛ ka galon tigɛ ya o bɛ se ka bɔ e mun sigilen don kolonifila kɔrɔ e yɛrɛ ye janfanci ye wa o bɛ se ka bɔ maintenant janfa suguya ka ca mais fo a tigi ka kɛ mɔgɔ de ye mɔgɔ min y'a kalan kɛ ka se k'a ɲɛɲini k'a dɔn ka kow dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na ok bon bon a ka lajɛ n'a y'i jɔ a kɔnɔ tan an ɲɛ bɛ na nin jɔlen don nin kɔnɔ tan a y'a lajɛ dɛ n bɛ différence dɔw yira aw la sisan nin fana yɔrɔ nin jɔlen don nin kɔnɔ bon aw ka nin lajɛ nin signe ani nin signe yɔrɔ u bɔlen don ɲɔgɔn fɛ mais u tɛ kelen parce que nin tilennen don nin jɛngɛnnen don dɔɔni nin mun tilennen don o bɛ mun de kofɔ i y'a faamuya nin ye kolon min k'a fɔ ko sanfɛla donc kolon ko k'a ni ala cɛ kolon ko ala kalekan kolon ko fɛn dɔ bɛ ka bɔ sanfɛ bon nin ye papier ye parce que nin jɛngɛnnen don dɔɔni o ye papier ye bon a ye papier fana ni nin lajɛ olu fana tɛ kelen ye pardon i y'a faamuya nin tilennen don nin jɛngɛnnen don dɔɔni nin sigilen don a kan tu vois bon nin o de ye tɛgɛlamina ye bon tɛgɛlamina bɛ se ka kɛ mun ye a bɛ se ka kɛ nbalan ye tɛgɛlamina a bɛ se ka kɛ nbalan ye bi na a bɛ se ka kɛ telefɔni ye a bɛ se ka kɛ saki ye a bɛ se ka kɛ samaraw ye a y'a faamu olu bɛɛ bɛ se ka ta tɛgɛ la i y'a faamuya bon nin fana a y'o fana lajɛ dɛ o fana ni nin tɛ kelen ye o fana ni nin tɛ kelen ye tu vois ya o fana ni nin tɛ kelen ye nin donc ni a lajɛ bon nin ye jumɛn ye nin de ye bi ye ko mun bɛna kɛ bi tile nin y'o ye i y'o faamuya wa bon i y'a faamu o ye bi tile ye bon a y'a lajɛ hɛn a ye nin a kɔnɔna sinen don o ye tile bon n'a y'a kɛ tan an ɲɛ b'o la dɛ a y'o fana kɔntrɛlini lajɛ n b'o fana fɔ aw ɲɛna i m'o fana kɔntrɛli a nin kɔrɔ ko nin ye bi ye donc ko nin tɛna ɲɛ bi bilen ko fo ni tile kura bɔra donc ne nin kɛra tile ye nin kɔ donna o kɔrɔ ye ko mun tɛ se ka kɛ bi parce que ko fo tile ka bi su ka ko i y'o faamuya wa donc dugukolo bɛ munumunu de ko fo sini donc o la a bɛ dɔn nin ko mun tɛ se ka kɛ bi tu vois un peu i bɛna kolonfilila fɛ a yɛrɛ i n'a fɔ sisan a bɛ se k'a dɔn hali ni ye ni wari minɛ bi ka nin baara kɛ bi nin tɛ ɲɛ ne bolo bi donc a b'o tigi bila ka taa sini na parce que koloni yɛrɛ bɛ k'o de yira ale la donc ni mɔgɔ minnu tɛ nin si dɔn i y'o faamuya bon a y'o fana lajɛ bon i ɲɛ bɛ nin na yɔrɔ bon an ɲɛ bɛ nin na n bɛna dɔ fana yira o la an ɲɛ b'o la dɛ nin de ye kalo ye i y'a faamuya ko mun bɛ kɛ kalo kɔnɔ tu vois ko mun bɛ kɛ kalo kɔnɔ tu vois nin de y'o ye quoi n'a y'a kɛ tan a tigi ka se k'a sigi voilà ɲɛ b'a la ko mun bɛ kɛ kalo kɔnɔ nin de y'o ye donc ni mɔgɔ mun tɛ mun dɔn o t'o dɔn ni mun tɛ mun dɔn o t'o dɔn bon u b'a fɔ ko ni kolon bɛɛ dabirila o ye wari ye non ni kolon bɛɛ dabirila a bɛ se ka kɛ wari ye i bɛna wari sɔrɔ mais kolon bɛɛ dabirilen fana bɛ se ka kolon bɛɛ mana dabiri kolon dabirilen mana caya o ye wari ye mais est ce que ni kolonden 12 bɛɛ dabirila o ye wari ya ni kolon bɛɛ dabirila ni kolon dabirilen cayara dɔw da o ye wari ye mais ni kolon bɛɛ dabirila ka si mɔgɔ mun ma o kɔrɔ n k'o ye dibi ye o kɔrɔ k'o tigi bɛ taa kaso la i y'a faamuya donc ni aw sigilen bɛ aw tɛ fɛn dɔn n'a bɛɛ dabirila fana o ye dibi de ye parce que n'a bɛɛ jana o ye hɛrɛ ye donc n'a bɛɛ dabirila o fana ye dibi de ye donc kolon bɛɛ tɛ se ka dabiri
ka si mɔgɔ ma k'o bɛ kɛ wari ye quoi o ye dibi de ye quoi bon dibi sugu ka ca a bɛ se ka kɛ a bɛna taa kaso la a bɛ se ka kɛ a bɛna don wariko dibi la a bɛ se ka kɛ kaso ye a bɛ se ka kɛ hali saya ye donc dibi ye dibi de ye maintenant sa n'i sigilen b'olu kɔrɔ u m'a kalan kɛ u m'a ɲini k'a dɔn olu kɔni ye dɔnnu y'a fɔ u depuis denmisɛnninama u bɛ taa kolonifilaw fɛ yen u ye dɔwɛrɛ u tɛ dɔwɛrɛ dɔn kulisibɔ kunnasiri kɛlɛ tu vois un peu nafolo c'est à dire o manamanakan ninnu quoi hali ka mɔgɔ ye k'a fɔ ko dɔ kɛlen don k'i baara koloni b'o bɔ cogo di ne ye mali kolonifila bɛɛ fara ɲɔgɔn kan san 2 n ko ni mun sera ka ji tamasiyɛn yira ne la a y'o ye a b'a fɔ kolon ko an ka taa jida la kolon ko an ka taa suta dunu kolon ko an ka taa samaya kolon ko mama yira dɔ ka ji tamasiyɛn yira i bɛ mali kolonifila bɛɛ fara ɲɔgɔn kan m'a fɔ n'i taara koza fɛ yen i tɛ kolonifila mun bɛ se k'a fɔ ko nin de ye ji ye Aïssatou Kiliya il faut nous dire si Arasta b'a sorti ok bon ni b'o lajɛ i bɛ mun fɔ sisan koloni bɛ tan ni Arasta tɔgɔ ye k'a ta n'a ka kibaruya ye k'a ɲininka sisan a bɛ faamaw bolo i y'a faamu a bɛ kaso la n'o ye dibi ye o a bi bɛna bila a sini bɛna bila i y'a faamu kolon k'o bɔ k'o yira n na i bɛ den 4 wɛrɛ ta i y'a faamu 4 i b'o ta i bɛ 4 wɛrɛ ta i b'a fɔ Arasta ka ko kibaruya n'o y'a ka kaso ko ye a bilali ko kibaruya i bɛ 4 wɛrɛ ta Arasta ka kibaruya fɛn min y'a bilali ko ye o bɛna kɛ cogo min na maintenant sisan i bɛ sɔrɔ i b'a bɛɛ fili n'i y'a bɛɛ fili o la a ye mun bɔ n t'a dɔn Bigi taara yɔrɔ min na y'a to a la ma o la a ye mun bɔ i b'a essayer k'o fɔ mɔgɔw ye a ye mun bɔ 1 fila 3 yɛlɛda i y'o faamuya wa faamaw nin ye faamaw ye ko jigiw bɛna fa ko yɛlɛda bɛna sɔrɔ ko cɛlamɔgɔw k'an bɛna kibaruya jɛlen mɛn a ka ko la mun bɛna yɛlɛda d'a ma a bɛ yɔrɔ min na k'a lawasa parce que a bɛ yɔrɔ min na donc ni diyanen kɛra hɛrɛ ye ko kibaruya jɛlen bɛna mɛ mun bɛna yɛlɛda di cɛlamɔgɔ in ma k'i y'a faamuya wa mun bɛna yɛlɛda d'a ma k'a lawasa a bɛ yɔrɔ min na bon mɔgɔ min bɛ dibi la pour que kibaruya ka mɛn kibaruya mun bɛna an layɛlɛ o ka ko la o b'a yira k'an bɛna kibaruya duman de mɛn donc k'o yɛrɛ bɛna wasa mɔgɔ min bɛ kaso la n'i y'o wasatɔ o kɔrɔ o bɛna bila donc maintenant sa i bɛ nin ta 1 fila 3 4 5 6 7 8 9 10 donc o ye 10 n'i y'o fana ta sisan o bɛ taa bɛn tile 10 ma tile 10 o bɛ se ka taa bɛn ko dans un mois kɔnɔ ko siga t'a la ko kibaruya bɛna mɛn nin ka ko la mun bɛna mɔgɔw layɛlɛ a bɛ se ka ko kibaruya duman i bɛ taa sɔrɔ hali ni mɔgɔ min bɛna taa jugement na o bɛ se ka kɛ kibaruya duman ye a bɛ se ka k'a tigi bilali ko tu vois i b'a fili tuguni a nana mun fɔ i y'a faamu ko nin mana kɛ ko min ye ni mankanw b'a ko la i y'o faamu ko jigiw bɛna fa la ko wasa bɛna sɔrɔ a la ko hali n'a sɔrɔ a ko duti bɛ mɔgɔw la i y'o faamu wa ko jigiw bɛna fa donc o kɔrɔ ye min hali n'a ko gɛlɛyara cogo o cogo ko kuma bɛna k'a ko la kuma min n'o bɛna kɛ sababu ye ka mɔgɔw lawasa i b'a faamuya nin ye papiyew ye ko parce que ko jigiw bɛna fa ko kibaruya bɛna mɛn papiye kow la kibaruya minnu n'olu bɛna jarabi ka hakilina filanw bɔ yen c'est à dire ka dutiw bɔ a ko la ko papiyew bɛna bɔ a ko la papiye minnu n'olu bɛna nin ko duti ban donc o b'a yira qu'est-ce que kolon veut dire an b'a fili tuguni a bɛ fɛ ka mun fɔ an ka se k'o dɔn ko parce que ko nin mana kɛ ko o ko ye ko nin tɛ kodenni ye mais ko sankɔrɔta bɛna sɔrɔ a ko la ko cɛlamɔgɔ dɔ fɛ mun ye jɛman ni kolomamisɛn jamanjan ye ko dɔ bɛna jigiw fa ka hakilina filanw yɛrɛ kɛ nin ko la i y'a faamuya o ye ko jumɛn mun tɔgɔ b'a la o ka minɛli ko an b'a fili tuguni donc a nana mun bɔ i y'o faamuya wa ko hali ne nin ko kuma cayara ko wasaw bɛna sɔrɔ maintenant sisan kolon i y'a faamu an bɛ nin kɔnte 1 fila 3 4 5 6 7 8 9 10 donc o ye jɛman ta ye o bɛ kɛ woro jɛman ta ye an bɛ nin ta 1 fila o bɛ kɛ woro bilenman i y'a faamu o bɛ kɛ woro bilenman den 2 ye donc woro jɛman den 10 ani woro bilenman den 2 o bɛ se ka k'a sarakati soit woro jɛman an bɛ kolon kelen an b'o kɛ woro den 10 ye woro jɛman 100 ani woro bilenman den 20 i y'a faamu donc o bɛ siri manani na 10 o bɛ taa kɛ siriyɔrɔ 12 ye i m'a ye ka mɔgɔ dɔw sɔrɔ sɔsɔli la cɛ ni muso bɛ sɔsɔli la ou bien cɛ ni muso bɛ kɛlɛ la sachet kelen bɛ d'olu ma i ma nin fana ye ka cɛ dɔ tagamatɔ to ka sachet kelen d'o ma ka sachet tɔ di cogo min y'i diya n'o kɛra i y'a faamu wa kalo 1 ani tile 12 kɔnɔ nin ko bɛ ban pewu CDR mɔgɔw ayiwa aw yɛrɛ n'a y'a video ye aw yɛrɛ b'a lajɛ i y'a faamu tamasiyɛnw dɔrɔn de ye koloni ye quoi jinɛ ko tɛ
aw faamuya wa donc n bɛ fɛ k'a fɔ aw ɲɛna komi n ko jinɛtigiw ma n ko koloni tɛ jinɛ ko ye maintenant jinɛtigiw c'était pour que k'a yira jinɛtigiw la koloni tɛ jinɛ ko ye tirabu tɛ jinɛ ko ye tu vois taamasiyɛn dɔw de don docteur mɔgɔ minnu ye docteuria kalan kɛ n'i taara n'u y'u bolo da i fari la u b'a jateminɛ u y'o kalan de kɛ nin nerf de bɛ tɛmɛ nin fɛ nerf in gonflelen de don kunkolo yan yɔrɔ ka kalan donc sisan nin fasa bɛ bɔ yan de ka na kunkolo yɔrɔ in na donc maintenant ni yan kalayara donc o kɔrɔ ye ko nin bana in de don olu y'o kalan de kɛ u b'o ordonnance sɛbɛn olu bɛ ka ordonnance mun sɛbɛn parce que u ye furaw de dɔn donc farafinw fana ta bɛ ten kolonifilaw ni turabudalaw u ye yiriw kalan k'u dɔn yiri mun bɛ bana mun furakɛ maintenant sisan n'u y'a ye siri bɛ e kan o y'a sɔrɔ u ye siri yiriw dɔn yiri mun ka teli ni yiri mun ye yiri mun ka teli ni yiri mun ye ni siri gɛlɛyara cogo dɔ la nin yiri bɛ dɔgɔya o la fo k'a kɛ nin yiri ye fo k'a kɛ nin yiri ye donc o la u b'o olu fana d'i ma i ka problème na c'était comme mais ni mɔgɔ min taara dɔgɔtɔrɔso la k'a man kɛnɛ dɔgɔtɔrɔkɛ yi visite kɛ a ye ordonnance sɛbɛn o ye jumɛn ye donc n'i taara ni kolonifila y'i ka lajɛli kɛ a bɛ sarakati mun f'i ye o b'i ko ordonnance de maintenant n'e taara so kɔnɔ ni dɔgɔtɔrɔkɛ ordonnance d'i ma bana bɛ se ka ban yan ni sokɔnɔna cɛ o i y'a faamuya wa mais n'i ka bana banna i tɛ fura san o mais donc ni somakɛ fana ye a f'i ɲɛna i bɛ nin ni nin k'i ka sarakati ye mais ni kungo ɲɛna ka sɔrɔ i ma sa a banna kɛ i y'o faamuya bon n'i nana ni dɔgɔtɔrɔkɛ ka fura hali n'a sɔrɔ i ka bana banna i bɛ taa sɔrɔ bana calmera de a ma ban donc ale bɛ fura d'i ma k'a tacogo f'i ɲɛna maintenant sa n'i bɔra somakɛ fana fɛ n'a ye saraka mun f'i ɲɛna o de fana y'ale jigi ye n'i y'a bɔ ou bien i nana n'a ye ale k'a bɔ o bɛ i n'a fɔ n'i taara dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔ ka f'i ɲɛna k'an ka nin fura utiliser que ça soit pikiri kɛr'i la i ye furakisɛ ta o c'est comme ça a banna pewu mais ka taa kɛ de i n'a fɔ somakɛ de ye jinɛ ye ka taa kɛ de i n'a fɔ somakɛ de bɛ a fɔ k'an ka nin kɛ an ka nin kɛ an ka nin kɛ a tɛ ɲuman yɛrɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna diɲɛ kɔnɔ i y'o faamuya wa o de y'a la dangadenya ye ok jinɛ tɛ foyi jinɛ ni foyi tɛ dɔnni na ne bala bɛ tilen k'a fɔ aw ɲɛna i y'a faamuya depuis n ka dɔgɔ n b'o de fɔ ne tɛna yɛlɛma o mais i b'i ta fɔ ne kɔfɛ de o karamɔgɔ tɛ yen somaya kɔnɔ k'i bɛ sɔn i ni ne ka sigi an ka ta tɛrɛtɛrɛ la a tɛ yen i tɛ sɔn parce que i b'a dɔn i bɛ tiɲɛ dɔn bɛɛ bɛ tiɲɛ dɔn bɛɛ bɛ bamanankan mɛn bon misi koloni saraka n b'a bɔ fo saraka 100 mais misi sarakati tɛ yen misi sarakati tɛ koloni na o misi sarakati tɛ tirabu la o mais karisa i ka sarakati saga don ou bien i ka saraka ba don maintenant sisan comme wari b'i kun ne tun bɛ fɛ i ka wari bɔ an ka kɛ misi ye walasa quartier la mɔgɔ bɛɛ n'a sɔrɔ soit walasa dugula mɔgɔ bɛɛ n'a sɔrɔ soit walasa mɔgɔ caman na sogo sɔrɔ o de nana ni misi sarakati ye mais k'a fɔ n ye koloni fila an ye misi bɔ koloni filila fɛn o fɛn n'i ye misi taamasiyɛn fɔ ne ɲɛna diɲɛ don o don n tɛ koloni fili fo ka diɲɛ wuli misi taamasiyɛn tɛ koloni na a tɛ tirabu la nkalon don mais taamasiyɛn girimafɛn de b'a la ok girimafɛn de b'a la i y'a faamuya wa nin ye girimafɛn ye ok i y'a faamuya nin ye kunkolo ye nin ye kunkolo ye nin ye gere ye nin ye gere ye ok maintenant o ye saga ye parce que saga gere b'a kunkolo camancɛ la ok geremafɛn de b'a la maintenant sisan nin ye gere ye i y'a faamuya wa nin ye gere ye nin fana ye gere ye maintenant nin ye ba de parce que ba gere b'a kunkolo camancɛ de la donc nin gere fila bɛ kunkolo camancɛ de la nin gerew bɛ kɛrɛ de la donc diɲɛ dantan fɛn o fɛn o fɛn ko gere b'a la ni mun gere t'a kɛrɛ fila la i y'a faamuya k'o bɛ se ka kɛ bagan ye bagan mun ni adamadenw bɛ se k'o kɛ saraka ye n'a gere t'a kɛrɛ fila la a gere bɛ kunkolo camancɛ la donc n'i ye ba bɔ a la ka saga bɔ a la misi taamasiyɛn o tuma misi gere bɛ kɛ min n'a gere kɛra kɛrɛ la a na kɛ saga ye n'a bɛ kɛ a kunkolo camancɛ la a na kɛ ba gere donc sa misi taamasiyɛn tɛ tiɲɛ misi tɛ se ka kɛ koloni na o i t'a dɔn ne i karamɔgɔ bilahi i ka misɛn i karamɔgɔ ka misɛn o karamɔgɔ ka misɛn i karamɔgɔ ka misɛn i ka jinɛ o fa n'a ba n'a a wolobaw n'a mɔmuso olu bɛɛ ka misɛn ne bolo parce que tiɲɛ ye kelen de fa de bɛ e la e bɛ na wuli jɔn bɛ se ka nin ye k'o tɛ tiɲɛ donc ni bɛ ka kuma dɔw fɔ ne ta kun ye aw ka hakili sigi de bɛɛ k'a dɔn n'i y'i mago jɔ ko koloni bilahi talahi i mago koloni bɛ se k'i ka problème ye mais koloni ni tirabu tɛ kelen parce que koloni ale ka yeli kow la c'est trop facile
ale ka yeli ka kɛnɛ a ko ka teli a ko jɛyalen no mais tirabu kɔnɔ ka dun n'ale tirabu ka girin n'ale tirabu bɛ yeli kɛ k'a fɛsɛfɛsɛ ka don a kɔnɔnaw la n'ale mais ale ye kow de ko minnu ye yɔrɔnin kelen kow ni ko minnu bɛ se ka dɔn joona ko minnu bɛ se ka fɔ k'a faranfasiya mais tirabu ka dun ni koloni a kɔnɔ ka dun n'a ye a ka girin n'a ye a fɔrilen n'a ye ok donc est ce que n'i taara i sigi ni cɛ ma mun las'i ma nkalon b'o las'i ma i y'a faamuya wa o kama aw bɛ tirabudala ninnu caman ye minnu bɛ taa tableau la i n'a fɔ lalabi ninnu u bɛ ka aw ɲɛ b'a caman na sisan u jɔlen bɛ tirabu la u bɛ tableau la mais attends n'i y'a mɛn dɔɔni n ko bɛɛ de t'a dɔn bon e bɛ taa tableau la ok bɛnkan parce que laada o laada n'a tɛmɛna san 30 ka halala to tiɲɛ e y'a sɔrɔ minnu bolo a tɛ i n'a fɔ olu tun tɛ se ka taa tableau la k'u ka taa u ka taa kalan minɛ e bolo mais est ce que a fɔra ko bɛɛ de ka taa kalan minɛ yanni i ka mɔgɔ yɛrɛ kalan fɔlɔ a k'a sɔrɔ i taara n'a tigi ye dankun na dankun taga kun ye mun ye fɔlɔ a bɛ i n'a fɔ école la i y'a faamuya wa n'aw ye dɔw ka livre kalan n'aw tilala i y'a faamuya n'u m'a fɔ ko Senghor soit u b'a fɔ ko Karl Marx i y'a faamuya n'i ye mun ka lecture kɛ dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ Aimé Césaire tu vois ale de y'o sɛbɛn i y'a faamuya o bonya bɛ da ale kan n'i tilala i b'ale tɔgɔ fɔ o y'i kɛlen k'a bonya o y'i kɛlen a ye sɛgɛn mun kɛ ka sɛbɛnni mun kɛ ka hakilina mun sɔrɔ e y'a kalanni mun kɛ i y'o bonya masegin ale ma donc anw fana fɛ a bɛ ten de a fɔra ko bɛɛ t'a kalan n'i taara fɔ k'e bɛ t'i sigi tableau la ka taa ci i bɛ se k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye mais ka taa mɔgɔw kala la e sigi e yɛrɛ kalanna parce que e kalantɔ a fɔra i ɲɛna i bɛ taa dankun na e bolo bɛ don dankun na maintenant ni e sera ka na mɔgɔ dɔw kalan e ma taa n'olu ye dankun na o kɔrɔ e yɛrɛ ma taa dankun na maintenant tana n ko n'i y'a mɛn fɛn barikalen a bɛ ɲɛ barikatigi de bolo maintenant sisan ni e bolo ma don dɔ taara e kalan o la e sigila a ɲama b'i to yen ɲama ye mun ye jurumu parce que an bɛɛ bɛnna nin kan ni mɔgɔ min bɛ don a la nin ni nin de bɛ kɛ ni e nana don a la k'a sɔrɔ e m'o kɛ e sigilaw mɔgɔw bɛnna mun kan e m'u suɲɛ wa mɔgɔw bɛnna mun kan e m'u janfa wa ni e ye mɔgɔw bɛnna mun kan i fa ni mɔkɛw ni e nana ka na o bɛnkan tiɲɛ mais est-ce que ɲama tɛ e la wa donc c'est pour ça tirabu n'i b'a kalan ou bien n'i taara ka t'i sigi u ka tableau la ni m'i farati u b'i saraka i yɛrɛ b'i yɛrɛ saraka parce que ɲama ye bɛnkan de a tɛ se k'i to i diɲɛ kɔnɔ wa muso t'a kɛ muso baara tɛ ko muso hali bolo bɛ don dankun mun na ko muso tɛ taa yen mais ni e taara musow sigi fɔlɔ k'e b'olu kalan o kɔrɔ tɛ ko e yɛrɛ t'a dɔn wa parce que n'i bɛ fɛn dɔ i bɛ siran ɲɛ n'i bɛ fɛn dɔ i bɛ siran ɲɛ i b'a bonya ni e taara k'e bɛ musow kalan o la de un d'abord e mun bɛ ka musow kalan i bɛ k'u nɛgɛ k'u n'u mɔkɛw bila ɲɔgɔn na dankun jinɛw o de ye bɛnkan ye an bɛnna kan ni mun ye nin kɛ aw kana o tigi to yen maintenant sisan e mun bɛ k'u yira a la fɔlɔ u bɛ kɛlɛ i bɛ ka minnu kala la u b'olu kɛlɛ donc o de kama o ti kɛ quoi a ye jɔn talen lalabi fɛ k'a dɔ sera ka ko dilan a jɔn sigilen ko i bɛ bɔ parce que barika de don i nana tableau la i nan'i sigi k'a kalan non o tɛ o donc n bɛ fɛ k'o fana fɔ aw ɲɛna an bɛ bi ta to tan dɔn kana balaba kunu ka se ka dɔɔni fɔ aw ɲɛna siɲɛ wɛrɛ an bɛ na ni dɔ wɛrɛw ye an bɛ na ni tirabuw ye k'a ɲɛfɔ aw ɲɛna quoi pour que aw yɛrɛ k'aw farati a la aw ka dɔn bɛnkanw de don i ka taa a mɔgɔw fɛ yen u k'a k'i ye olu ka baara de don ok soit n'i b'a kalan u bolo kan'a kalan diɲɛ kɔnɔ ni aw ma taa kalankɛyɔrɔ yɛrɛ la fɔlɔ i ka permettre i ka kɛ o de ye dankun ye avant que i ka t'i den ta a tɛgɛ ma dɔrɔn ka taa sigi kilasi kɔnɔ a b'a sɔrɔ i y'i den tɔgɔ sɛbɛn école la i y'a faamuya directeur maintenant sa olu de bɛ se k'i den orienter ka taa kilasi dɔ kɔnɔ a bɛ taa o kilasi min kɔnɔ o maître de b'a kalan donc ni e girinna ka na ka t'i den ta ka taa sigi kilasi kɔnɔ k'e den ka kalan kɛ a tɔgɔ ma sɛbɛn maître t'a dɔn a tɔgɔ ma sɛbɛn école la kilasi t'a bolo école la donc aw bi k'o de kɛ quoi minnu bɛ ka girin ka na dɔrɔn ka taa wari sara dɔ ye dɔrɔn k'a k'u kalan tirabu la c'est à dire a bɛ ten de quoi aw kana kɛ ɲama b'a la parce que n'i y'a mɛn ko bɛnkan o de ye kumakan ye anw fɛ yen sariya ye sariya de c'est comme constitution i y'a faamuya wa tirabu ni koloni i y'a faamuya constitution
o be somaw de bolo o constitutionnel o be ta constitution o tara yorom na assemblée kono donc olu ta tara dangune la ko muso ta ke ko wa mogosi ta ke ni manaya c'est à dire o koro mi itise ka ke député e ma delika do assemblée kono e ko ye député ya fa e te ta assemblée kono iti bolo wuli kuma na iti bolo jigi kuma na ya fa assemblée mogo were te do si vous voyez akase ka famia quoi one love à vous tous kana balaba rose ko wetu li mi rose kan membauda donc au fond fait melina ka obla jelen fo kana balabado sidan den turo yiri jugu fere tenen den turo yiri jugu lado chani blenga gurungo ble farabiriki a dankise dande kana balaba la ila wani ne ga guye me sinye de ça comme metoga kuma fo abina ko blogu da non terke kolonita a chete mu me fien samaka bla a dinete a woklote a melekete a arabute a tubabute a chinoate a indute a frafinte ni e koza bwala billahi ati wane mana na trabula domna mana lalabi nunu erebna wala damine mais mena don no il intéressé pour vous dire que nebe mun fo m'a donné nete koko don tenda dola ka soma a tubabulama bamana a walijulama karamogo dasiri kana balaba donc akase ko famia o famia wa donc si ça me dit mais ama to ti wa doga minute semaine agana je akojugu doga minute se wa kana je akojugu donc anga laje jobalani yoro silbe anga ni anga jobalani yoro silbe lame Ah bon? Eh non, Diana, quoi du coup? Tu n'as tout que là. Ama o bela jelen fo ka bargada kana balaba ya le mayne donc ni we jobala balawila ni balani yoro yoro go balaka no jine ko balaka ko sa mais kasi sɔrɔ mun fɛ o halala do Parabana Musa Jalo a ka kulomɛko fɔlɔ mun bɔra télé la n taara fɔ o kɛra o kɛra n siɲɛ fɔlɔ ye o ni ne ye halala ye ni cɛkɔrɔba in bɛna juru fɔ ne ye o kɛra bi o ye n kaliku ye o ye n kasiku ye mais ne tɛ dalilu di parce que ne dalilu di mɔgɔ de ma ne an tɛ foyi di yɔrɔ ma mun ɲɔgɔn ma d'a ma hɔrɔnya don yɔrɔ ye juru fɔ a denw ye k'a fɔ a mɔdenw ye k'a fɔ a kɔrɔw ye k'a fɔ a faw ye k'a fɔ a mɔkɛw ye yɔrɔ yɛrɛ de balola bi gɔnifɔla caman sara o kɔnɔ anw minnu y'a ye o y'a da ye nka n bɛ mun ɲini Mali gouvernement fɛ k'o ka kɛ yɔrɔ ye ka yɔrɔ statut dilan a yɛrɛ k'i sigi a statut kɔrɔ yan'a sadon cɛ a kana kɛ n'a sara ka taa verseline rouge bila a kunna ka taa papier signer donson gɔni juru kelen dɔrɔn de kun b'a fɔ o ma ko siraba kelen
yɔrɔ de y'a wolo k'a wolo a ka ca fɔli 30 ye bi mais n bɛ kuma dɔ fɔ yɔrɔ ye I bɛ juru fɔ mɔgɔ a bɛ juru fɔ mɔgɔ ye dalu bɛ min bolo ka tɛmɛ ne bala kan wari bɛ min bolo ka tɛmɛ ne bala kan mais ka juru fɔ n'u bɛ tiɲɛ fɔ ka tɛmɛ ne bala kan I t'a ye wa ne bala ko tɛ nangara basi la ko tɛ tiɲɛ ye I b'u sigi ye ka musomaninw lajɛ n'i cɛkɛ u b'a fɔ ko jama sira b'i la jama sira t'i la layi sira de b'i la ni wari t'i kun u b'a fɔ ko bamanankan b'i la bamanankan t'i la garankɛ de b'i la. Ni disabili ka di ye u b'a fɔ ko I dumuni b'i la I du chrétien de b'i la ni seli ka di ye u b'a fɔ ko Maimuna Sherifu b'i la Maimuna Wahabiya de b'i la jinɛw tɔgɔ tɛ n bɛna jinɛ tɔgɔ fɔ aw ye bi Ala ye tiɲɛ ta kɔrɔ ni tilebi kɛlɛka ni bayafɔ a ye jinɛ kuntigi kelen kelen bila a bɛɛ la k'o jinɛ bɛɛ ka kuntigiya di jinɛ kelen ma o de tun ye Samawurusi ye jinɛ ba duuru tɔgɔ Samawurusi jinɛ Tafa Tandi jinɛ Sudutu jinɛ Abati jinɛ Jami Mula jinɛ jinɛ ko banna n'a dira jinɛtigi mun na n'i bɛ mun kɛ n'i m'a kɛ I ɲamaden ne de ye Bala ye ne bɛ kuma dɔ fɔ a ɲɛna Falasina jinɛ bɛ muso damadɔ de la san 14 san 35 wɔrɔmafin nɔfɛ jamafin nɔfɛ jinɛ b'i la I tɛ fɔlɔ sara filanan sara sabanan sara jinɛ b'i la I tɛ fɔlɔ sara filanan sara sabanan sara jinɛ b'i la n'i y'a bɔra jinɛ t'a gosi a dɔ bɛ nanarabaya ye jinɛ bɛ kɔlɔnni di mɔgɔ ma kɔlɔnni bɛ kɛlɛ de jinɛ b'i bala a karamɔgɔ fɛ nɔgɔ fɔlɔfɔlɔ ye nɔgɔ fɔlɔfɔlɔ karamɔgɔ ye nɔgɔ fajɔ ye nɔgɔ fajɔ o ni kɔlɔnni dɔnniya nana ka bɔ Egypte jinɛ tɛ kɔlɔnni d'i ma ni jinɛ ye kɔlɔnni d'i ma n'i bɛ kɛ fantan ye nafa t'i kɛ jinɛ ko la ne bala ko ten suguruba kɔrɔ n'i bana furu I nana ye kɔlɔnnifin ye o kɔlɔnnifin dɔ tora o ye I ka jinɛ ta I ma minɛ mɛ n ta ti jinɛ sɔnni na n'i ye ko ne ye musokɔrɔ bila a ta tiɲɛna jinɛ tɛ bɔ suguruba ye a ko den de bɛ fɔ suguruba ye sinɔ jinɛ tɛ suguruba kɔrɔ n'i y'a kɔnɔ furu I si bɛ ka yaala la I ta tiɲɛnɛ depuis I bɛ siriku don fo ka n'i kɛ ka penteli don e bɛ jumɛn de kalan I ye jumɛn kalan ni kɔlɔnni tɛ kɔlɔnnibilaw bolo I bɛ n'i sigi ko jinɛ ye kɔlɔnni d'i ma jinɛ m'a d'i ma mɛlɛkɛ de y'a d'i ma suguruba kɔrɔ ne de ye Bala ye jinɛ ko musow donna la cogo di ni tonso ni sɔngɔw taara kungo la musow bɛ bɔ ka bin u ko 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 dɔw bɛ sɛgɛn aw kɔfɛ yan ko a ye dɔw to yen k'an ka dalilu to dɔw bolo muso minnu bɛ yen san 50 ani san 6 ka se san 60 la k'olu tɛ foli ye bilen k'an ka dalilu t'olu ma nka u y'a dalilu d'u ma ani fura minɛn ma d'u ma n'i ye musobakɔrɔ ye boli sɔnna a ta tiɲɛna ne de ye Bala ye ne mun bɛ se mun na I k'o kɛ kalanden karamɔgɔ ta ye zo ye kominiya donsobaw bi yan kominite donsobaw bi yan ne kalannaw bi yan yɔrɔ bi yan ne Bala tɛ siran hali ne de Bala I b'a dɔn ne ye cɛ ye fɛn fɛn b'a yira ko cɛ ka farin a bɛ ne la u farikolo bilennen I ɲɛkisɛ bilennen don ayi ko ne de ko ten wa n'a digira jinɛtigi min na n'i bɛ mun kɛ I k'o kɛ n'i m'a kɛ I ba ta a ye musomaninw to u ka taa kalan kɛ musobakɔrɔ n'i ma kalan kɛ I ta bɛ tiɲɛ n'aw bɛ ka kalan kɛ k'aw bɛ ka baara kɛ a bɛ taa laban jinɛko la o bɛ taa laban kɔnɔta la u bɛ kɔnɔ ta la a ye kalan kɛ a ye baara kɛ foyi tɛ kɔnɔ bɔ kalan ni baara kɔ jinɛko ka di mɔgɔ o mɔgɔ I t'a tiɲɛ ko don ne Bala de y'a fɔ a ye baara kɛ aw dan sɔrɔ ni ko donso yɔrɔ ani ko daa to Ala ye fila da fila ye bɔbɔ da bɔbɔ ma foyi da fali fɔ bon I ma yɔrɔ ko bɔbɔ ma foyi da fɔlɔ ko bɔbɔ ma foyi da ko fali kɔ donc jinɛtigiw ne bɛ mun fɔ aw ɲɛna aw kana jate ko Facebook kuma don dɛ hali Bamakɔ tɛ n'i ye ne jɔ Mali yɔrɔ yɔrɔ donso cayara soma cayara ne bɛ n ta fɔ jango karamɔgɔ donc nin kun don nin kɛra Bamakɔ a mɛnna ni yɔrɔ kun ye donc k'aw bɛɛ lajɛlen fo one love
tous kana balaba nangara bajine kote tien au ka PDA te tien aka Guinea te tien au ka lesbienne te tien au ka partouchi dinya te tien ya fa abe ñogon lâché de la jinetigi jine ko kadi mogo mogo ta tien kodo ya fa ma wa ate musu nyena ma chie malla mali grobine chité ko jine jigina muna jine ma jigi maimuna aidrala jine ma jigi mafi keitala jine ma jigi misraka ka kasongela jine ma jigi jinema jigi quartier mali da jara de bineti la jinema delika jigi mali groupe ne ñenama shi la jine be jigi jonna sunguru bakoro jato perverde nu munu ñu shi ke sunguru bala ku bangata barake olu de tabet la ba jine ko la sino barakela be jine ko tanto bulu jinema jigi Aïssatou Piliana jinema jigi Kumba Sissoco la jinema jigi yafa Manden Dasiri la jinema jigi Gari la yo fama wa jinema jigi Leila Kanna jinema jigi Leila Kanna jine aw ya me ko jine jigina dinye na man dumena ha ayo memi kan jara jinema jigi kan jara la olu munun be Bamako nu be baraw la ya fama jine jigina jonna suru bakoro fantan de ta tieni lagalaga to daji bon nunu sigilenu yo fama wa ko jine bula o be ta ko war dolu masaraka denu. One love à vous tous, kana balaba. Na majasuma mwe nibe munke ni ma ke blakuru. Na karamogo mbesega munke ni ma ke blakuru. Muri mu na majaye ni bisega munke ni ma ke blakuru. Genetiki ni bisega munke ni ma ke batar. One love à vous tous.